إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى فصل لربك ونهر وقال تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قال تعالى ولكل أمة جالنا من سكى ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام an bɛ ala tanu an b'a dɛmɛ ɲini an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya bato fɛn si de tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka seebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala y'a fɔ a ka kuranaba in kɔnɔ a ko ciden ma sali tigi ala ye i ka kansɔgɔli kɛ u ko nin ye hiju kalo sali de ani lahiya kantigɛli aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko a fɔ muhammadu n ka sali qul inna salati wa nusuki n ka sali ani n ka kantigɛ wa mahayaya ani n ka ɲɛnamaya n bɛ baara minnu kɛ wa mamati ani n ka saya kɔfɛ kow lillahi rabbil alamin n b'a bɛɛ kɛ n tigi ala de danfɛnw n bɛɛ tigi ala ala ye n yamara ni o de ye wa ne kɛra nin mantonw ka silama fɔlɔ ye aya wɛrɛ la ala ko walikulli ummati jalina mansaka liyazkuru ismallahi alayhi ala ko manton manton tɛmɛna ko ale ye kantigɛliw k'u ma sariya ye ka kantigɛli k'ala ye manton manton tɛmɛna walikulli ummati jalina mansaka liyazkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am ko jamakulu jamakulu tɛmɛna manton manton tɛmɛna ale ye kantigɛli k'u ma sariya ye pour u ka ala tɔgɔ fɔ ala y'u garijɛgɛ bagan minnu na k'u kan sɔgɔ k'u kantigɛ ka ala tɔgɔ f'u kan ani ka kabaruw fɔ balimaw nin ye dalilaw ye kuranna kɔnɔ minnu y'a yira lahiya kantigɛ sunna de don sariya de don kuranna y'o yira ciden ka hadisa sahalen y'o yira mɔgɔw y'a kɛ ciden ɲana lahiya kantigɛ a y'a sabati a yɛrɛ ye lahiya kantigɛ a ye ɲamarali kɛ ni lahiya kantigɛ silama manton bɛɛ bɛnna kan ko lahiya kantigɛli ye sariya ye sɔsɔli nana de yala wajibi don wa ou bien sunna de don abu hanifa bolo ale ko wajibi don Sheikhul Islam Bun Taymiya sɛnbɛra o yɔrɔ de ma ko lahiya kantigɛ wajibi ye mais majahabu tɔw la u ko lahiya kantigɛ ye sunna de a sunna ka gɛlɛn kosɛbɛ ni se bɛ mɔgɔ min ye i k'a kɛ sariya de don lahiya kan ka tigɛ lahiya a bɛ kɛ min bahimatil an'am ɲaamɛ bahimatil an'am ye jumɛn ye wa hiya al ibilu wal baqaru wal ghanam danuha wa ma'izaha bahimatil an'am ye ɲaamɛ misi ani bagan misɛnninw saga ni ba lahiya bɛ bɔ ninnu de la Walil uhudi walil uduhiyatun surutun arba. I k'a dɔn lahiya kantigɛ min filɛ nin ye, sarati naani b'a la. Sarati naani o bɛ lahiya kantigɛ la. San'an ka se o sarati naani ma fɔlɔ, sarati bɛɛ o bɛ mɔgɔ kelen kelen ka i ni Ala cɛ lahiya kantigɛ la. Qala taala lan yanala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ala ko a ka lahiya ninnu sogo an'u joli, o tɛ se Ala ma dɛ. A bɛ lahiya kantigɛ ni dusukun kalasi ni Ala ɲɛ siranya min ye, o de bɛ se Ala ma. O la, lahiya tɛ waso fɛn ye, laadana ko tɛ fana. Bɛɛ y'a kɛ fo n k'a kɛ, bɛɛ y'a saga, bɛɛ ka saga sirilen ye n da la. Lahiya ko tɛ ye o koyi, lahiya ko o tɛ dɛ. Ala ko de don, bato de don, dusunkalasi de don. I b'a kɛ Ala kelen pewu de ye. I ka lahiya ka kantigɛ, a ma jɛrɛ mɔgɔ k'a ye, janko minnu bɛ lahiya yɛrɛ foto ta ka filime ka bila ka foto ta, u bɛ ka lahiya foto ta ko n b'a lasago ye, na to ka miiri n'a ye. N balimaw, ninnu ye yɛrɛ jiraw de ye, bidaw de, u tɛ sariya kɔnɔ. Foto yɛrɛ ye haramu ye fɔlɔ. Lahiya da bɔra Ala ko de kama, Ala bato de don, a ka kɛ dusunkalasi de kama. Lahiya ko kana kɛ laadana ko ye, lahiya ko kana kɛ yɛrɛ jira ye, lahiya ko kana kɛ ka waso ɲɔgɔn na, lahiya ko kana kɛ bɛɛ b'a kɛ n fana k'a kɛ. Ayi, Ala ko de don, i dusun kalasi, a ka kantigɛ Ala kelen pewu de ye. N'an bɔra o yɔrɔ la, an ko lahiya sarati naani de b'a la. Al awwalu an yakuna min al jins alladhi sabatan fi shar'i annahu yudaha bihi. I ka lahiya ka kɛ, i ka lahiya kantigɛ ka bɔ baganw na, bagan minnu ni Ala ko olu bɛ kɛ lahiya ye. An y'o de fɔ, wahiya al ibl wal bakar wal qanam. Ɲaamɛ, misi, saga, ba, lahiya ka kɛ ninnu dɔw la kelen de. I y'a dɔn an bɛ yɛlɛ so min kan, a sogo dunnen don, a sogo dunni a dagara. Ni mɔgɔ min taara sogo san k'o kantigɛ lahiya ye, ko parce que so ka bɔ, a sɔngɔ ka gɛlɛ ka tɛmɛ misi kan yɛrɛ, lahiya t'i bolo. Ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddu. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ ne ciden min yamaruya baara minɛ, i ka baara bɛ sagi ma. Donc lahiya bɛ bɔ min bahimatil an'am. Ɲaamɛ cɛman n'a musoman bɛ kɛ lahiya ye, misi cɛman n'a musoman bɛ kɛ lahiya ye, saga cɛman n'a musoman bɛ kɛ lahiya ye, ba cɛman n'a muso bɛ kɛ lahiya ye. I bɛ lahiya bɔ ninnu de la. Nin ye sarati fɔlɔ ye. A saratu sani, sarati filanan, an yabuluga sinnal mu'tabara shara'an. I ka lahiya ka se san hakɛ ma, silamɛya sa sariya ye san hakɛ min fɔ lahiya la. Qala sallallahu alaihi wasallam la tazbahu illa almusinnata illa an yusara ale illa an ya'sura alaykum fatazbahu jaj'atan min ad-dan. Ciden ko a kana foyi faga lahiya la fo musinna. Ni musinna gɛlɛyara min na, i bɛ jɛjiya faga saga la. Musinna ye jumɛn ye? Ɲaamɛ la ani misi. N'i b'a fɛ ka ɲaamɛ de kantigɛ k'a kɛ lahiya ye, a kɛra ɲaamɛ cɛ de ye, a musoma don wa, a ka dafa san 5, a ka sɔrɔ ɲaamɛ in ye dafa, a ka a si dafara san 5, o de ye musinna ye ɲaamɛ la. N'i bɛ ɲaamɛ de kantigɛ k'a kɛ lahiya ye, a jateminɛ, i ka kɔlɔsi a sanw ka dafa, a k'a sɔrɔ a ye san 5 sɔrɔ. O fil bakari sanatani sanatani. N'i bɛ misi de kantigɛ k'a kɛ lahiya ye, misi cɛma don, a musoma don wa, misi in ka san 2 dafa, a ka sɔrɔ misi a ye san 2 dafa. Musunna ye nin de misi la. Jɛjiya saga la, n'i b'a fɛ ka saga de kantigɛ k'a kɛ lahiya ye, a ka kalo 6 dafa, san tilancɛ. A ka sɔrɔ saga ye kalo 6 dafara a la, a ye san tilancɛ sɔrɔ. Saga min n'a si ma san tilancɛ sɔrɔ, a ma kalo 6 sɔrɔ, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Mɛ n'a ye kalo 6 dafa kaban, a bɛ se ka kɛ lahiya ye. N'i bɛ ba de kantigɛ k'a kɛ lahiya ye, a ka san 1 dafa. Ba, n'i bɛ ba de k'i ka lahiya ye, san 1 ka dafa a la, a cɛman don, a musoman don, san 1 ka dafa. Ni san kelen dafara, ba bɛ se ka kɛ lahiya ye, mais n'a ka san kelen ma dafa, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Nin ye sarati filanan ye. Asaratu salisun asalamati min al-uyub allati tamna'u al-ijzai. I ka lahiya ka kisi ka bɔ lebuw ma, ka bɔ défaut ma. Lebu minnu ni défaut minnu n'o yera bagan na, tɛ se ka kɛ lahiya ye. Olu ye joli ye? O défaut ye joli ye? Naani. An Barra ibn Azib radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع لا تجوز في الأضاحي، وفي رواية لا تجزئ في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والأرزاء البين جلوها، والكثيرة التي لا تنقي. Bara ibn Azib ko ciden ko fɛn naani bɛ, lebu naani bɛ, défaut naani bɛ, n'o bɛ bagan baga la, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. O défaut naani fɔlɔ ye mun ye? Ɲa kɛlɛ. Bagan min n'a ka ɲa kelen don, a ɲa kelen man ɲi, ɲa kɛlɛya min don fana, a bangelen don bɛɛ ye. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ye, u b'a fɔ nin bagan ɲa dɔ in man ɲi, nin ye ɲa kelen de. Baga baga a ɲa kelenya bangelen don, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, almaridatu albayyinu maraduha, bagan min n'a bananen don. Bana min don fana, bana dogolen tɛ dɛ, bana bangalen. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye bagan in ye, aa, u b'a fɔ nin bagan in kɔni bananen don, o tɛ se ka kɛ lahiya ye. Nin ye défaut ani lebu filanan ye, n'a bɛ lahiya la, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Min bananen don, bana min bangalen don, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Nin ye filanan ye. A sabanan, al-arja'u al-bayyinu jalawha, bagan min bɛ cun a sen kan. Cunni min don fana, dogo t'a la dɛ, a sen b'a dimi, a bɛ cun sen kan. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ye, a bɛ kɛnɛ de kan, dogolen tɛ, bɛɛ b'a dɔn nin bagan sen mana, a bɛ cun a sen kan, o tɛ se ka kɛ lahiya ye. O bɛ bagan bagan na, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Nin de ye sabanan ye. Naaninan ye jumɛn ye? Walkathiratu allati la tunqi, bagan min ni a fasalen don na cogo dɔ la, ali ajifaw, bagan min fasalen don, senbɛ yɛrɛ t'a la, a fasalen don, senbɛ yɛrɛ t'a la, o tɛ se ka kɛ lahiya ye. Donc lahiya kantigɛ la, nin défaut naani cogo bɛɛ, i ka lahiya kɔlɔsi nin défaut naani dɔ la kelen kana ye a la. Ni nin yera la dɔrɔn, a tɛ se ka kɛ lahiya ye. Mais défaut min tɛ ninnu ye, défaut min tɛ ninnu ye, lebu mun tɛ ninnu ye, tilo tigɛlɛ, tilo faralɛ, bere gere karilɛ, ku tigɛlɛ, ninnu ye makaruhu de ye. Ninnu tɛ lahiya ka lahiya bali, makaruhu de don. I k'i ka lahiya kɔlɔsi ka b'u ma, a ka ɲi, mais hali n'u yɛrɛ ka lahiya la, a t'a ka lahiya bali. Défaut min kɔni bɛ lahiya ka lahiya bali, nin naani dɔrɔn de don. O de y'a to don dɔ la, Bara ibn Ajibu min ye ni hadisa lakale, dɔw ko a ma: bagan min gere karilen don ou bien tilo tigɛlen don, a ku tigɛlen, ne b'o kɔ. A ko n'i b'o kɔ, a tɔ ye, mais kana haramuya la ka jɔn kan. Ciden ma min haramuya, kan'o haramuya mɔgɔw kan. Ni e b'a to ye, k'a to ye, i k'i ka lahiya kɔrɔsi a kana ye a la, mais a tɛ lahiya ka lahiya bali. Min bɛ lahiya ka lahiya bali, nin naani dɔrɔn de don. Défaut tɔ ninnu min ye, tilo sogolen don, tilo cilen don, tilo tigɛlen don, ku tigɛlen don, ninnu tɔgɔ de ko makaruhu. N'i y'i ka lahiya kɔlɔsi ka bɔ a la, ka ɲi, mais ni hari ni ninnu yera lahiya la, a t'a ka lahiya bali. Défaut naani de bɛ lahiya ka lahiya bali. Nin ye sarati sabanan de. A saratu rabiu, lahiya ka sarati naaninan, أن يكون في الوقت الذي حدده النبي صلى الله عليه وسلم. I ka lahiya ka kantigɛ wagati la ciden ye a kɛ sariya ye ko lahiya ka kantigɛ wagati min na, o ye jumɛn ye? Salli kɔfɛ. Ni alimami ye salli kɛ ka kutuba kɛ, alimami kutuba jiginnen kɔfɛ, salli tɛmɛnen kɔfɛ dɛ, salli kɛnɛ jiginnen kɔfɛ dɛ, lahiya bɛ kantigɛ. قال صلى الله عليه وسلم: من ذبح قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه. Wa man zabaha qabla ba'da salat faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimin. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka lahiya kantigɛ sali kɛnɛ ɲɛ, a ko o ye sogo de, n'i y'a kantigɛ i yɛrɛ ye, o tɛ lahiya ye. A ko mɛ ni mɔgɔ min y'i ka lahiya kantigɛ sali kɛnɛ jiginni kɔfɛ, ko i ka bato dafara, ko i ye silamɛw ka bato dafara, i ye silamɛw ka sunna sɔrɔ. Min ye lahiya kantigɛ, wala lahiya bɛ kantigɛ sali jiginnen kɔfɛ dɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ka lahiya kantigɛ sali kɛnɛ ɲɛ, lahiya t'i bolo. Nin ka kɔlɔsi. Sarati naaninan ye nin de, a ka kantigɛ wagati la ciden ye a kɛ sariya ye ko lahiya ka kantigɛ wagati min na. Awa, ka ta depuis ni sali kɛnɛ jiginna sali don, lahiya kantigɛ daminɛna fo sali don kɔfɛ tile 3 min tugulen b'a la, fo ka t'o tile sabanan tile bin. Nin don in bɛɛ lahiya kantigɛ don. Maana lahiya kantigɛ ye tile 4 de, don 4, sali don in yɛrɛ ani tile 3 min tugulen b'a la, n'u b'a fɔ ma ayamu tasiriqi min na, tile 3, a bɛɛ lahiya kantigɛ don. Lahiya kantigɛ ye tile 4 de, sali don in yɛrɛ ani tile 3 min tugulen b'a la, fo tile sabanan ka taa tile bin, lahiya kantigɛ wagati bɛ ban o de la. Wala depuis ni salikɛnɛ jiginna, o tile 4 bɛɛ lahiya kantigɛ don. Donc lahiya ye nin de. Bon, n'i y'i ka lahiya kantigɛ, lahiya ninnu u fasamantiya, n'i ye Maliki majahabi ta, ale ko saga de ka ɲi, o kɔfɛ ɲaamɛ, o kɔfɛ misi, kɔfɛ ba. Mɛ kuma sahalen ye min ye, ni majahabi saba in b'a kan ani ciden ka hadisa sahalen, lahiya la ɲaamɛ de ka ɲi, o kɔfɛ misi, o kɔfɛ saga, o kɔfɛ ba. Nin de kuma sahalen ye. O dalila ye jumɛn ye? Ciden ko jumadon, a ko man raha fi satil ula kaannama qaraba badana, wa man raha fi sati saniya kaannama qaraba bakara, wa man raha fi sati salisa kaannama qaraba kabasa akhrana, wa man raha fi sati rabia kaannama qaraba dajaja, wa man raha fi sati khamisa kaannama qaraba bayda. Ni hadisa bɛ Bukari kɔnɔ. Ciden yɛrɛ filɛ ka batofɛnw fasamantiya de fɔ nin ye. A ko juma wagati fɔlɔ, ni mɔgɔ min nana juma la, ko i ka baraji bɛ komi ni mɔgɔ min ye ɲaamɛ sadakati. A ko juma wagati filanan, ni mɔgɔ min nana juma saliyɔrɔ la misiri la, i ka baraji bɛ ko mɔgɔ min ye misi sadakati. A ko juma e wagati sabanan, ni mɔgɔ min nana juma la, a bɛ komi i ye saga min ka gɛrɛw dafalen de y'o sadakati. A ko juma eri naaninan, ni mɔgɔ min nana, a bɛ komi i ye sɛn sadakati, sɛ. A ko duurunan, a bɛ komi sɛfa. Wala u ko ciden yɛrɛ filɛ ka batofɛnw fasamantiya de fɔ, a y'u bila ɲɔgɔn ye nin cogo de la. Donc kuma sahalen ye min ye, lahiya la fasamantiya la, ɲaamɛ de ka ɲi, o kɔfɛ misi, o kɔfɛ saga, o kɔfɛ ba. Mɛ ni mɔgɔ min fana bɛ se k'i i kelen bɛ se k'i ka saga faga, o ka fisa ɲaamɛ sara wolonfilanan ye. Ni kelen bɛ se k'i ka saga faga ni yɛrɛ, o ka fisa ɲaamɛ sara ye. Donc jɛn bɛ se ka kɛ ɲaamɛ, an y'o fɔ ka tɛmɛ, ɲaamɛ kelen, mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ a la. A kelen kelen ka sara ye lahiya palasi ta ye, a ye saga palasi ta ye. Misi kelen, mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ a la, mɔgɔ kelen kelen ka sara, a ye lahiya palasi ta ye, saga palasi ta ye. Mɛ ni kelen bɛ se k'i ka saga faga, o fana ka fisa i ni mɔgɔ ka jɛ misi la. Mɛ ni kelen bɛ se k'i ka misi faga, o de ka fisa saga ye. I kelen bɛ se ka misi faga yɛrɛ, o ka fisa saga ye. Mɛ ni ewa i kelen tɛ se ka misi faga, fo a bɛ jɛ a la de, i kelen k'i ka saga fana faga, o ka fisa misi sara ye. Donc u bɛ ɲɔgɔn ye nin cogo de la. Ayiwa, kelen kelen, a cɛman n'a musoman bɛ se k'a ye dɛ. Saga kɔ bɔlen bɛ se ka kɛ lahiya ye, saga mɔnɛ bɛ se ka kɛ lahiya ye. Ciden yɛrɛ ye ayiwa lahiya kɛ ni saga mɔnɛ, a y'a kantigɛ k'a kɛ lahiya ye. Saga mɔnɛ bɛ se ka kɛ lahiya ye, kɔ bɔlen bɛ se ka kɛ lahiya ye, saga muso bɛ se ka kɛ lahiya ye. Ba b'o cogo la, a bɛ se ka kɛ lahiya musoman na, cɛman na, kɔ bɔlen n'a mɔnɛ, a bɛ se ka kɛ lahiya ye. Ayiwa, n'i y'i ka lahiya fana faga, dumuni hakɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ma fɔ. Ala ko Kuranna kɔnɔ: liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumati. ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa atimul ba'isal faqira. Laɲini ye nin yɔrɔ de ye. Ala ko ni lahiyaw kantigɛra, a yɛrɛ ka dɔ dun i ka lahiya sogo la, a ka fantanw sɔn dɔ dun, fantanw ni gɛlɛya bɛ minnu kan, i k'u sɔn i ka lahiya sogo la. Ciden fana ko fakulu wadakiru watasaddaku. Ciden ko a ka lahiya, a yɛrɛ ka dɔ dun a la, a ka dɔ lasago, a ka dɔ sarakati. Hakɛ kɛrɛkɛrɛlen ma fɔ i ka lahiya bɛɛ la. Hali n'i ye sogobu kelen de bɔ ka sarakati, a wasara, dagara i ka tɔ bɛɛ dun. Sara kelen n'i y'a bɔ ka sarakati, i ka lahiya sogo tɔ bɛɛ dagara ye. Cogo min ka di i b'a kɛ o cogo la. N'i ye sara kelen bɔ ko sarakati dɔ, wasa kɛra. Minnu b'a fɔ ko i k'a tila saba ye, tila fɔlɔ i yɛrɛ k'o dun, filanan i k'a sarakati, donc sabanan i k'a di i ka mɔgɔ ɲumanw ma, i burannakaw n'i ka teriw n'i ka mɔgɔ ɲumanw. Nin tɛ wajibi ye, fɛn kanunen de don, wajibi tɛ. Janko sisan ka sogo, n'i ko i ka tila yɔrɔma saba, fɛn tɛ to i yɛrɛ bolo. Wala kuma sahalen tɛ o ye. Dɔ bɔ dɔrɔn i k'a kɛ sarakati, a tɔ bɛɛ dagara i ye. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Balimaw, lahiyaw kantigɛli la, an ka kantigɛli adabu kɔrɔsi. An ka hinɛ baganw na, ni baganw don cogo o cogo, an ka hinɛ u la. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam: inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kataba al-ihsana fi kulli shay, fa idha qataltum fahsinu al-qitla wa idha zabhtum fahsinu zibha waliyuhidda ahadukum safuratahu waliyuriha jabihatahu. Ciden ko Ala y'a bila an kan ko n'an b'a kɛ, an k'a kɛ ni a ka kɛ cogo ɲuman ye. Ko ciden ko Ala y'a bila an kan ko n'an b'a kɛ, an k'a kɛ cogo ɲɛ na. Dɔ la kelen, hali ni silamɛya sariya ko i ka min faga dɛ, n'i b'a faga, faga cogo ɲɛ. Silamɛya sariya ko i ka min kantigɛ dɛ, n'i b'a kantigɛ, a kantigɛ cogo ɲɛ. A dɔw la kelen, n'i b'a fɛ ka na i ka lahiya kantigɛ, i ka muru da diya fɔlɔ, muru da ka diya. Wali yuriha jabihatahu. Ni muru da diyara, a bɛ bagan kantigɛ joona, a nin bɛ bɔ joona, a bɛ sa joona, a bɛ lafiya. Mais ni muru da diyalen tɛ, bagan bɛ tɔɔrɔ, a bɛ degun, a bɛ kiri, a bɛ i b'a ayiwa a sama sama kan, a t'a tigɛ, a nin bɛ degun, sani a nin ka bɔ, a bɛ lajaba. Ciden kan kan'o kɛ. Muru da diya de fɔlɔ sani ka na saga ma. Ayiwa, dɔnnikɛbaaw ko muru da diyali la, kara muru da diya saga ɲana, a ɲa bɛɛ la, i b'a kɛ ka muru da diya, kana kɛ saga ɲana. Ciden delila ka cɛ dɔw ye, a b'a fɛ ka saga faga, saga jɔlen don ka lajɛ, a bɛ muru da diya. A ko: i b'a fɛ ka saga in fula saga saga cogo fula faga, i b'a fɛ k'a faga cogo fula de wa? I b'a kɛ ka fagali fula de k'a la wa? A ɲɛ b'i la, n bɛ muru min da diyali la, o ye fagali ye saga bolo fɔlɔ, janko i kana kantigɛli la. Donc i kana muru da diya saga ɲana. Ayiwa, ni sagaw ka ca, baganw ka ca, n'a b'u kantigɛ fana, a y'u dogo ɲɔgɔn ye. A kana nin kantigɛ, a tɔɲɔgɔn jɔlen don, a b'a lajɛ, a kan'o kɛ, u ka dogo ɲɔgɔn na. Nin bɛɛ ye fagali cogo ɲali ye. Muru da ka diya, muru kana awa da kana diya saga ɲana, sagaw kana, baganw kana faga ɲɔgɔn ɲana, an k'u dogo ɲɔgɔn na. Nin ye a ladabu ye. Donc n'i b'i ka saga faga, bisimilahi allahu akbar. Bisimilahi, o ye wajibi ye. Allah akbar fɔli ye sunna ye. Bisimilahi allahu akbar, allahumma haja anni wa anni ahli bayti. I bɛ se ka i ka denbaya fara i yɛrɛ kan i ka saga baraji la. Bisimilahi allahu akbar, Ala, n ye ni saga faga n yɛrɛ ye ani n ka denbaya, k'u bɛɛ fara n kan ka baraji la. Hali misi sara 7 na, i bɛ se k'i ka denbaya fara i kan ka baraji la. Wala saga kantigɛtɔ ninnu ye sunna ye. Mais min ye ka saga ɛwa k'a ɲɛsin kɔrɔn ma k'a kantigɛ, fɛn kanunen don dɔnnikɛbaaw bolo, mais sarati tɛ. I ye saga ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ k'a kantigɛ, foyi t'a la. A ma sabati yɛrɛ ko ciden y'a ka hadiya minnu faga Maka 63, a ma sabati ko ciden y'a kelen kelen ɲɛsin kɔrɔn ma k'a kantigɛ. O ma sabati hadisa si kɔnɔ. Wala ka saga ɲɛsin kɔrɔn ma k'a kantigɛ, hadisa si ma sabat'a la, ciden ka baara si ma sabat'a la. Dɔnnikɛbaaw de ko fɛn kanunen de dɔrɔn. N'i y'a ɲɛsin kɔrɔn ma k'a kantigɛ fɔlɔ, n'i y'a ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma k'a kantigɛ, foyi t'a la. Donc n balima, an bɛ min far'o kan, an Abi Qatadatan radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmi yawmi Arafa, qala yukaffiru sanatayni almadiyatan walbaqiyata, rawahu Muslim. Abu Qatadata al-Ansari, Madinanka don, a k'u ye ciden ɲininka Arafa don sunni nafa juman b'a la, baraji juman b'a la. Ciden ko Arafa don sunni bɛ san 2 junubu misɛn yafa mɔgɔ ye, san min tɛmɛna ani san min bɛna. N'i ye Arafa don sun, san min tɛmɛna junubu misɛnw a b'o yafa ka bɔ i la, san min bɛna junubu misɛnw a b'a bɛɛ yafa. Ni Ala sɔnna, Arafa don ye tarata nata, o de ye Arafa don ye. Alihamdulilahi, ɲinan jamana in ni Saudiya ani diɲɛ bɛɛ, ayiwa, hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ tɛ sali ɲɔgɔn fɛ ɲinan, jamana minnu bɛ bɔ a kɔnɔ a ka dɔgɔ, o ye Ala tanuba ye. Ɲinan ni Saudiya bɛɛ bɛ jate kelen na. Tarata nata, o de ye Arafa don ye. An bɛ Ala deli, Ala k'o yira an na. Ayiwa, ciden ko fana sali don, Umu Atiya ka hadisa nana, a ko amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nakhruju hunna fil fitri wal adha al awatiqu wal huyadu wa jawatul khudur falyatazilna al huyadu as-salatan وليشهدنا الخير ودعوة المسلمين. قلت يا رسول الله، إهدانا لا يكون له جلباب. قال صلى الله عليه وسلم لتلبس أختها من جلبابها، رواه مسلم. Umu Atiya ko cɛba muso dɔ de don, a ko ciden ye olu yamaruya ko min ye sunkalo salen ani hiju kalo salen, k'u ka muso bɛɛ labɔ, a bɛɛ kana sali kɛnɛ kan, ko muso minnu ye npogotigininw ye n'u surunyana baliguyali la mais u ma baliguya, u bɛ musomannin minnu baliguyara de mais u ma cɛ sɔrɔ fɔlɔ, o de ye al awatiru, ko u bɛɛ ka bɔ ka na ɛwa sali kɛnɛ kan, wal huyadu, ani muso minnu bɛ kalo bɔ la, o muso minnu bɛ bangejɔ la, k'u ka bɛɛ bɔ, a bɛɛ kana sali kɛnɛ kan, wa jawatul khudur, ani npogotiginin minnu kɔgɔlen don, n'u olu bɛ so kɔnɔ, sutura de kɔnɔ, olu tɛ bɔ yɛrɛ pour walicɛ kan'u ye. Jawatul khudur ye de, u bɛɛ de ka bɔ, minnu npogotiginin kɔgɔlen minnu b'u ka sutura kɔnɔ, fa ka so kɔnɔ, n'olu suturalen don, u tɛ bɔ ni walicɛ b'u ye, a bɛɛ de ka bɔ. Minnu surunyana baliguyari ma, o minnu bɛ kalo bɔ ni bangejɛliw de la, wa minnu baliguyara ka kɔgɔ, u ma furu, o n'u b'u sutura de kɔnɔ, u faw ka so kɔnɔ, u bɛɛ de ka bɔ ka na sali kɛnɛ kan. A ko min minnu ye mun bɛ kalo bɔ kɔnɔ ani minnu bɛ bangejɛliw la, k'olu kana don sali kɛnɛ kan dɛ, olu kana don sali kɛnɛ kɔnɔ, mais u ka sigi kɔfɛ ou bien u ka jɔ kɔfɛ, u ka seere hɛrɛ ma. Silamɛw ka kafo bɛ yɔrɔ min, hɛrɛ de bɛ, u ka seereya hɛrɛ in ma, hɛrɛ min bɛ sali kɛnɛ in kan ka kɛ u ɲana, ani silamɛw ka duwawu ka kɛ u ɲana. Silamɛw bɛ duwawu minnu kɛ, o fana ka kɛ u ɲana, u bɛ amina fɔ, o ka kɛ u ɲana. U bɛɛ de ka bɔ ka na. Tuma min nin fɔra, Umu Atiya ko ale ko ciden ma, a e ko muso bɛɛ ka bɔ ka na sali kɛnɛ kan, parce que olu bolo a tɛ daga muso ka bɔ ni hijabu t'i la. E ko muso bɛɛ ka bɔ, musow dɔw bɛ sɔrɔ an na, hijabu t'u bolo dɛ. Ciden m'a fɔ nin ye dɔnba ye, u ka bɔ hali ni hijabu t'u la. A ko a m'o fɔ dɛ, a ko hijabu tɛ min bolo, i balimamuso wɛrɛ dɔ ka hijabu singa, i k'a don, i ka taa sali kɛnɛ kan. N'i bɔra sali kɛnɛ kan, i b'a ka hijabu d'a ma. I balimamuso wɛrɛ min bɛ yen, hijabu fila saba b'ale bolo, a ka hijabu dɔ singa, i k'o don k'i yɛrɛ sutura, i ka taa sali kɛnɛ kan. Ni sali kɛnɛ jiginna, i b'a ka hijabu saga ma. Nin bɛɛ ye a gɛlɛya muso kan, muso kana bɔ ni farikolo bɛɛ suturalen tɛ. Wala an tun bɛ ɲɔgɔn hakili jigin ninnu na wagati kosɔn. An bɛ Ala deli sali Ala ka a yira an na hɛrɛ la. Balima toujours an tɛ ɲina an ka jamana bɛ lahala min na, bɛɛ ka dugawu kɛ jamana in ye. Hakilisigi ni basigi Ala ka nata an ka jamana in kɔnɔ. Balawu minnu ni masiba minnu ni fitinɛ minnu bɛ jamana in kɔnɔ, Ala k'u bɔ jamana in kɔnɔ, Ala k'u wuli ka bɔ an kan. An bɛ Ala deli, ale de ye masaba ye, kana minɛ n'an ka junubuw ye, an ka fɔtaw, an ka kɛtaw, an tigi Ala kana minɛ n'olu ye. I ka yafa ma, i ka tɛmɛ an ka fɔta minnu man ɲi, an ka kɛta minnu man ɲi, i k'u yafa ma, k'an sutura o la ka tɛmɛ u kan an ɲɛ. Ala, i ka yafa ma. Nin balawu ni nin tɔɔrɔ min bɛ jamana in kan, Ala, i ka a kɔrɔta ka bɔ an kan. An ka faamaw, Ala ka n'u dɛmɛ, Ala ka n'u sabati, Ala ka silamɛya faamu ko ɲuman, Ala ka a d'u ma, ka limana ni alaɲɛsiranya bila u dusukun kɔnɔ, n'u bɛ ni silamɛya bonya ka gasi sigi, ka silamɛya ka jɔ jɔcogo ɲuman na jamana in kɔnɔ. Faama sabatili, silamɛya dɛmɛli ani silamɛya bonyali ani silamɛya karamali, o ye sababu ye min bɛ faama sabati dɛ. Silamɛya karamali n'a bonyali sababuba de don n'a bɛ faama ka faamaya sinsin k'i sabati. An bɛ Ala deli, Ala k'o o faamu di an ka faamaw ma. Jugu minnu bɛ jamana in na, u bɛ janfa jugu minnu ma, ŋaniya jugu minnu b'u la, ko jugu minnu b'u kɔnɔ ka na jamana in ma, Ala ka bɛɛ ka dabali jugu n'a ka ŋaniya jugu saga yɛrɛ ma ye. Ala ka don an n'u cɛ. Jamanaden, hali bi an yɛrɛ ka sabali, an ka sabali. Tɔɔrɔ minnu filɛ nin ye, tɔɔrɔ bɔra faama de fɛ ka i sɛgɛrɛ o, tɔɔrɔ bɔra jamana mɔgɔ wɛrɛ de fɛ ka i sɛgɛrɛ o, an ka muɲu, an ka sabali an ka faamaw kɔrɔ. Hajjaji bunu Yusufu, tɔɲalikɛla belebeleba dɔ tun don, joli bɔnna belebeleba. A ye mɔgɔ min faga, bayirikaw de don, sɛbaw ni tabinaw, ka baga i ma k'i faga fu. Faama de tun don, gɔvɛrɛnɛri de tun don. A ye mɔgɔw tɔɲɔ, a bɛ mɔgɔ faga kɛ, a bɛ joli bɔ kɛ, ka na gɛlɛn don, tɔɲalikɛla don. Ibunu Zubɛri, ale ye ɛwa Hajjaji bunu Yusufu ye bunu Jubɛri kɛlɛ ka daga don ka Maka mina. Alimunjaniki fililifɛn de don, komi u bɛ bɔnbu fili cogo min, a bɛ ɛwa o filifɛn fili ka taa Maka fo a ye alikaba yɔrɔ dɔ kari. Hajjaji kojugu bɛ tɛmɛ nin kan ka bunu Jubɛri, a y'a faga ye k'alikaba yɔrɔ dɔ kari yɛrɛ. Tɔɲali, tɔɲali dɔrɔn. Mɛ tuma na a ka tɔɲa bonyana, a ka tɔɲali bonyana, tɔɲali bonyana, u taara a y'a sɔrɔ Anasi bunu Maliki, ciden ka sɛba min ye ciden yɛrɛ ka baarakɛden ye, o bɛ balo la, parce que o ye sijan sɔrɔ, o y'a sɔrɔ b'o balo la. U taara a nɔfɛ, a u ko Hajjaji ka tɔɔrɔ bonyana, an ka mun kɛ? A ko fasbiru, a ko a ye sabali, a ko a ye sabali dɛ. A ko n y'a mɛn a ka nabi ɲuman na ko wagati si tɛna hadamaden bɛ wagati min kɔnɔ, wagati min bɛ min b'o kɔfɛ, o ka jugu i bɛ min kɔnɔ. A ko a ye sabali. A ko ne ye nin mɛn a ka nabi ɲuman de la, i bɛ min kɔnɔ, min b'o kɔfɛ, o ka jugu ka tɛmɛ i bɛ min kɔnɔ. An bɛ min kɔnɔ, an ka sabali nin kɔrɔ dɛ. N'an ko de jagoya fana, an ka dusuw de ta ko an ka ninnu fana gɛn, an k'u bɔ yen, an ka ninnu fana ja ka wuli, an k'u bɔ yen. Min bɛna nin kɔfɛ, mɔgɔ si t'a dɔn. Min bɛna ninnu kɔfɛ, mɔgɔ si t'o dɔn dɛ. Donc an bɛ min fɔ aw ye, ciden ka wasiya ka ɲi o de ye. Min ye Hajjaji ta, o ka jugu ni nin bɛɛ ye. Mais Anasi k'u ma fasbiru, a ko tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'aw kan, ye sabali a kɔrɔ dɛ. N y'a mɛn a ka nabi ɲuman ma, hadamaden i bɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ la, i bɛ degun degun la, min b'o kɔfɛ o ka jugu, wagati min b'o kɔfɛ o ka jugu ka tɛmɛ bɛ min na. Ala ka jamana sabati. An delila k'a fɔ ka caya, sebaw delila ka na ciden yɛrɛ fana ma. Ayiwa, ciden ko faamaw bɛna, faama minnu u bɛ jamana ka nafolo bɛɛ k'u yɛrɛ ta ye ka sigi n'a ye, jamana ka nafolo bɛɛ u b'a k'u yɛrɛ ta ye, u bɛ sigi n'a ye. Ayiwa, faamaya ni jɔyɔrɔw u b'a ta k'a di u yɛrɛ sagona mɔgɔw de ma, mɔgɔ si t'a sɔrɔ. Sebaw ko ciden ma, o wagati y'a yamari ni mun ye? A ko isbiru fasbiru hatta talquni ala hawdi. A ko a ye sabali de fo ka taa u sa kiyama ka jɔ, ni a ka ɲɔgɔn sɔrɔ n ka kɔ la kiyama. A ko a ye sabali de. Ciden ye nin bɛɛ fɔ, a ko a bɛna, mɛ a ye yamarali kɛ ni min ye, muɲu ni sabali. An ka muɲu ni sabali de kɛ. N'an sabalila ka Ala wele, ka Ala deli, Ala b'a kɔrɔta ka bɔ an kan. An bɛ Ala deli, Ala ka kɔrɔta ka bɔ an kan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.